Amérique président Joe Biden ale y'a laɲini ko Burkina Faso ka bɔ bɛnkan min bi Amérique jamana ani farafina cɛ jagobolo fanfɛ o bi min wele ko AGOA. O AGOA yɛrɛ mun fɛn lo a nafa ye mun ye? Abibu Watara o ye économiste ye a b'a ɲɛfɔ anw ye. Ni mɔgɔ bɛ fɛ ka bɔ a ka dugu kɔnɔ ka taa feereli kɛ ka taa jago kɛ jamana wɛrɛ kan donc taxe dɔ bɛ yen donc o bɛ kan o tigi ka ɲi k'a sara mais américain ko dugu minnu ni démocratie n'o ka démocratie b'olu ka loi kɔnɔ ni démocratie ɲɛnaman lo olu ka miiriya la donc olu dugu ninnu bɛ se ka taxe ninnu u bɛ se k'olu taxe ninnu diminuer ou bien ka abandonner ka d'u ma k'olu taxe ninnu labila ka di olu mɔgɔw ma. Kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ka sin an ka jamana ma? Donc tiɲɛ lo k'a bi affaire dɔ gɛlɛya an ka jagokɛlaw ma donc mun ka jagolafɛn bɛ taa feere États-Unis a b'olu sɛgɛn caman mais ko ba fana tɛ ten o dugu kunko yɛrɛ ka fonctionnement ko ra ni Burkina min yɛrɛ bɛ crise sécurité insécurité crise parcours la bibi nani ko ba tɛ ale ma o. An bɛ se ka an ka jagobolo minɛ cogo di fana Abibu Watara b'o ɲɛfɔ. Burkina bɛ se ka a ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ Burkina bɛ se ka ka jago kɛ Burkina yɔrɔ la ka se ni dugu mun bɛɛ bi tile bɛ Burkina Afrique tile bɛ fan fɛ u bɛ se ka jago kɛ ni olu dugu ninnu ye normal la. Alidu Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.